Salam tout le monde, espère Barcelone a ira la k'a fɔ k'u ye demande kura kɛ pour que Dani Olmo a ka enregistrement kura bɛ se ka kɛ cogo min na ale ni Pau Victor donc o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye FC Barcelone donc intérêt don pour que ka fɛn sigi sen kan yanni avant Zoyer cɛ ni Zoyer sera ka sɔrɔ a ko ma ɲɛnabɔ o bɛ Dani Olmo kɛ joueur libre o de y'a to Barça bɛ boli la fan bɛɛ la walasa donc u bɛ se ka Dani Olmo bɛ se k'a ka ko sigi sen na cogo min na yanni bi Zoyer cɛ donc fɛn min ye Barça u ye enregistrement kura demande kɛ donc fɛn min ye FC Barcelone u ka compte officiel la k'a fɔ k'u ye Dani Olmo donc ka mɔgɔw la informer k'a fɔ u ye fédération espagnole de football club caman kɔni bɛ olu ɲɛ bɛ Dani Olmo la mais a yira la k'a fɔ ko Dani Olmo ka to Barça la o de ka d'a yɛrɛ ye donc o de bɛ ko in nɔgɔya Barça bolo kosɛbɛ déjà a yira la k'a fɔ ko club camanba de bɛ i n'a fɔ Paris Saint-Germain, City ani olu n'a ɲɔgɔnna caman donc